se ago kunnafoniw kɔnɔna na kunnafoniw bakuruba filɛ ni Mali fintigilakaw ye wulikajɔ dɔ boloda walasa ka se ka dangari magaciw ka bingani wale dɔ la n'o kɛra tɛnɛndo in na décembre kalo tile 25 Imam Mahmoud Diko ale ye lase dɔ kɛ walasa ka taga kun jɔnjɔn fɔ mɔgɔw ye Algérie a lase kɛra video dɔ kɔnɔna na n'o carila bɔlɔlɔw sanfɛ an ka bi kunnafoni mina kuncɛ ni kunnafoni goman dɔ ye n'o ye an ka jamana bɛɛ lajɛlen minɛ sɔgɔmada in na o ye Umu Jara ka tanyali ni bɛɛ ko ale ma ko jɛma Mali fintigilakaw ye wulikajɔ dɔ boloda walasa ka bamagaciw ka bingani wale dɔ lakari n'o kɛra tɛnɛndo in na décembre kalo tile 25 san 2023 ni bingani wale n'a kun tara ka ɲɛsin Murja kama n'o bɛ Nara région kɔnɔna na a lase kɛra an ka état-major général des armées de fɛ message dɔ kɔnɔna na n'o carila bɔlɔlɔw sanfɛ tɛnɛndo décembre kalo tile 25 san 2023 Imam Mahmoud Diko ale ye lase dɔ kɛ walasa ka taga kun jɔnjɔn fɔ maaw ye Algérie jamana kɔnɔna na video dɔ kɔnɔna na ni o video labɛnna kabini bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin kuma in fɔra o dugusɛjɛ jamana ɲɛmɔgɔ o ye ne bisimila ne taara o bisimilali min na n bɔra journalistiw ye ne ɲininka ayiwa jɛɲɔgɔnya min b'an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ne y'o fɔ nka ne yeli min kɛra o la ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye ne bisimila olu dusu kɛɲɛ plan min kun dilanna u bolo u ma se k'o kɔnɔ o y'o ye kama u fitinana u ye mankan wuli ka ninnu ka ambassadeur wele ka taa protester k'a fɔ ko munna u bɛ mɔgɔ reçoit président b'a bisimila mɔgɔ min qui est hostile à la transition par l'État. Tubabukan de don heureusement d'ailleurs pas hostile aux autorités mais à la transition ale ye tubabukan de fɔ n t'a dɔn n'a ye kɔrɔ in faamu a m'a fɔ ko moi je suis hostile aux autorités a ko je suis hostile à la transition n b'a ɲininka ka mɔgɔ wɛrɛ ɲininka est-ce que nous allons rester dans une transition qui ne finira jamais de qui n'est pas hostile à ça jɔn de b'a to jamana in ka to tan transition na taa fan t'a la ale ye ne jalaki n'o de ye ne hakili la o jalaki o kan ka se u yɛrɛw ma olu jamana b'olu de bolo a ye kuma min fɔ kuma in ye kumaba de ye kuma in kɛra sababu ye ka girigara don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ko in tun t'o ye ne nana président ye ne bisimila a ye kuma fila de fɔ ɲɛna a ye n bisimila ko n'i wele n ye misiri jɔ yan a ka bon ni Afrique misiri bɛɛ ye ni haramayini bɔra a la Maka ni Madina misiri a ka bon ni diɲɛ misiri bɛɛ ye nka anw m'a dabɔ a ka kɛ seliyɔrɔ dama ye an ye kow dilan a kɔnɔ hakilimaw mufakiruw kodɔnnaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye a kɔnɔ problème minnu bɛ an ka diɲɛ in kɔnɔ bi surtout silamɛya kun kan kan u bɛ se ka hakili jaka bɔ wa an ka jamana minnu ye sahel jamanaw a y'a yira k'a fɔ k'ale kun taara Algérie walasa ka kuma diinɛ ko ani teriya sira de fɛ k'ale dama don an ka jamana gɛlɛya kow kan ani a ka lase in sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Algérie k'olu bɛɛ ye jamana kelen de ye k'u kan ka k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka lakana sabati u ka jamanaw kɔnɔna na kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo o ye Burkina, Mali, Niger ani Chad ni jamana naani ninnu ye lajɛrɛba dɔ kɛ Marrakech n'o ye Maroc faba ye walasa ka se ka jagogo yiriwa u ka jamana kɔnɔna na n'o bɛna kɛ u selen ka accès sɔrɔ Océan Atlantique la ni hakilina in tara ka bɔ Maroc jamana ɲɛma kunnafoniba minnu ye jamana minɛ sɔgɔmada in na n'o kɛra tarata don décembre kalo tile 26 san 2023 o ye Umu Jara ka tanyali ye n'o kɛra hôpital du Mali la a ka suturali o lasew bɛ tila ka na kɛ kɔfɛ lase dɔ kɔnɔna na a somɔgɔw ka fɔ la dugujɛ i tɛna muso bɛ komi denmisɛnnin bon u tɛ kɛ u t'u intéressé na u tɛ ye u tɛ an lamɔ u sago la ne bɛ kɔni bɛ aw minɛ k'aw di cɛw ma an ka jamana laada don wa muso tiɲɛni kɛ nɔ man ɲi wallahi cɛ bɛ min kun n'i ye muso tiɲɛ n'i ye muso kelen dilan i ye jamana bahu dilan n'i ye cɛ kelen dilan i ye maa kelen dilan donc yɔrɔ min ka girin ne b'aw minɛ de ka aw d'u ma wallahi n'i ye cɛ minɛ ka di muso ma a b'a bila yɔrɔ jɔsi la
denw bɛ fako b'a fɔ cogoya min na donc a b'aw sɛbɛ de yira dilikan kuma balimaya la kana sɔn a ma i balimamuso sɔn o y'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ ye i muso fana sɔn o y'i fana n'o ni ɲɔgɔn cɛ ye i ba ta o y'i n'o ni ɲɔgɔn cɛ ye mais e tɛ se ka foyi kɛ fo e ka taa sisan anw ka so ne de furulen bɛ e balimakɛ ma ne cɛ k'a fɔ ko fɔ ne k'e sɔn safinɛ na ou bien i yɛrɛ t'a lajɛ ni fɛn min bɛ se ka taga da o bɛ digi e la o ou bien ka e jɔlen k'a fɔ n ka joli d'a ma a ti bɛn o bon ba fana yan'a ka soma yɛlɛma yan'a ka sa tiɲɛ f'i denw ye tiɲɛ tɛ f'u ye n'o tɛ corrigeli ka nɔgɔn fɛn bɛɛ ye da min ɲɛsinnen filaw ka da ma denw m'a to i ta la e k'i ka minɛnw siri ka don ye bani ka t'i da olu ka veranda kɔrɔ u tɛ kini du i kɔ u tɛ ji min i kɔ fosi i denw t'i jɛya n'a ye o. Magazine du Mali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka tasibila kɛ a banbagatɔ somɔgɔw u ni a jɛɲɔgɔnw na a dɔnbagaw bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ sumaya. Magazine du Mali abonnés ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.